Angumbe Kalabankoro Sugula Somadena. Kalabangoro Sugu Somadena, Anye Galeado Soreno. Mbisegaka pratiquement un peu. Somadena, on a eu l'information que Tamakalaou Noye Moussoye, ou Bola Kalabankoro Sugula. Ou Bora Kata Dusmakasi Jira. Mais, ou kumbo a fora de folo la kukumbitama kabo Sugu Yorola. Ou kunti Sugu quoi. Ça fait, c'était la journée morte vraiment du marché. La journée morte du marché parce que ulu ni mer ma ñogon fam no ci ko Rahmadoun Jaray wode kama ulu ya ñini ko bina tama ke kata merila kata déclaration de Amadou Jarama o déclaration fait mimba kono anye kuna foni munu soro dowda ode ko mairie ka démissionner ko parce que maire ka démissionner parce que ko maire te kaseka barake parce que sugu ndu bora sugu mina ñina santane sabaye sugu balo ulu yar ñima ko balo de ulu boy kana ulu bla yoroina parce que baro no bora kalaban no bora kabala obina dugu kono kalaban koro sugu na usara kalaban koro yorola a sugu obi droit fait ko yoro inti sugu ye yoro inye espace dode pour le jeune sugu sa kalaban sugu central obi konana ulu nana usugi ende pour 6 mois o 6 mois o de kara ulu boro santa ani saba ku masaka segu ka sugula ambasaka jo santa ani saba 6 mois kara santa ani saba Chekura Rahmadoun Jaray nale aya ka manda ke manda bana après awba don jamana nyemo tla ka foku ka sigi folo ko yanni watu do che donc sisa uni Chekura bi nyogona ko Chekura ka suku kono immeuble fenfembe ko ka bechi ka sega ko ka segi contrat kura uni fenwore ko uni Chekura ma nyogon famola Chekura a jugé nécessaire que yoro do be ulu bi sega chi uchira yoro do be ulu sega chi donc c'était ça vraiment ulu ni merka galeyay donc ko ku ba ni merfe merka démissionné et que ni merte se ka yoro nuchi ka ko kuray donc uluka bitama kunyi uluka bi mouvement activité kunyi ode nous avons appris l'information je suis allé ce matin quand je suis arrivé là-bas vers 9h passé vers 9h30 comme ça natara soro fin bana ne j'ai eu à interviewer quelques personnes donc je pense que ne intervention follow mununta mina laje ko okala aukula me follow. Les premières interventions que j'ai eues, je vais vous faire écouter. Donc ayou la me follow. Ça c'est les premières interventions que j'ai eues là-bas. Donc là-bas nsoma. Neto wasana baketa ka bo adeka ni sugula. Alors munebe muna muso be ka bo tanto kacha. Antoro lade. De ko ni toro de banga nanga hakem nana amba fe anga hakew de kadama. Anga suyoro. Yanga suyoro bere minana. Suyoro fo tambolo. Ni mango mana jwala ba ko anga wula boy ko ya saneno. Anta se bi anta fe sinamba fe meri yere ka boy. Anta se bi ayan toro. Chekura Rahmadoun Jaray aboy. Amba ka boy yere de. Ayan toro. Amba ka sugu de ko an chede anga sugu ye. Anga sugu ye. Anga sugu ye. Amba be anga sugu ye. Chusana. Bolo wa anta se bi anta fe sinamba. Voilà, Alissa ka fait no kambia no ambi sugula no. Anta fait ande balo de sugu ngono ande ma fere baba sugu ngono uga ekol sara be sugu kono ande fle bagar ko la no fe ay kule torola amela de la torola sugu ni dana nu ina na fanda na be fse ya de sabla ni sugu ci ko ni na barka ka bo kutro jikora ni sugu ci lensi muga sima do nyoro soro Kalabangoro sugu e ci domina magari to koda akala fod adama de do kala fele
ka wotoro pousser ka bitigi da tugule to ka wotoro pousser o te hɛrɛ jamana ma wala an b'a ɲini faamaw fɛ tiɲɛ yɛrɛ ko ma kɛ u ka hinɛ fantanw na dɔ kɛra u ka hakɛ d'a ma dɔ kɛra sugu ma wuli fantanw de bɛ sigi a rɔ faama tɛ sigi a kɔnɔ n'i y'a mɛn k'an ka mairie wari minɛ an ka yɔrɔfura wari minɛ fantanw de sigira ni mɔgɔ ma sigi dɔ tɛ sɔrɔ o donc o la a ye hinɛ an na ma na yiri mɛ ɲini y'a ɲɛ don dɔ se an si tɛ tola diɲɛ dugukolo kɔ ka ya don dɔ bɛɛ bɛ taa a mɛn ko mɛ bɛɛ bɛ dugukolo ɲini ko dɔ labila o donc o la a ye hinɛ an na y'a ɲɛ don dɔ se an b'a ɲini ala fɛ ala ka faamuya ko ɲuman d'an ma da lajɛlen a kan ka hakɛ d'a ma an tɔɔrɔlen don sigiyɔrɔ t'an bolo an denw ba dahirimɛ b'an kan an tɛ foyi t'an bolo cɛ t'an bolo u kɛlen bɛ k'an gɛn ka bɔ sugu kɔnɔ place foyi t'an bolo an b'a ɲini u fɛ u ka place ɲini ka d'an ma ko an ka hakɛ d'an ma an ka hakɛ segin an ma an b'o ɲini a fɛ a y'an tɔɔrɔ. Merci. Donc ni ye an baw de jusqu'à présent. Ne bɛna kuma awɔ ne den n'i y'a ye an bɛ kuma bɛ an tɔɔrɔ la an sɔn jara an dusu kasira an tɔɔrɔ la cɛ jara y'anw ka sugu ni minɛn na k'a ci k'a feere mɔgɔ wɛrɛw ma anw fɛn o fɛn bɛ sugu kɔnɔ an si tɔgɔ tɛ suguko la kalabankɔrɔ dugukɔrɔ musow si tɔgɔ tɛ sugu la an tɔɲɔna ne cɛ sara ka den buruburu to n bolo ne de bɛ ka n denw balo sugu nin kɔnɔ yan yatimɛdenw de bɛ ne bolo a ye cɛ deli Mali faamaw ka an dɛmɛ ala kama kira kama u ka kuma cɛ in fɛ a k'a kɛ ala kama a k'an ka sugu d'a ma se t'anw ye dabaritaw ye a ka taa yɛrɛ ka bɔ yen ale tɛ se mɔgɔ wɛrɛ b'an ka sugu da ne fa an tɛ ka maire deni mutu ka kɛ to yen an b'a ɲini Asimu fɛ Jara Amadu Cɛkura Jara a kana si mairie yɛrɛ kɔnɔ bi a y'an tɔɲɔ lɔgɔ salentigi y'an dala sugu kɔnɔ an bɛ salen sara ɲaman kɛlen k'an ya yɔrɔ fa an bɛ wotorotigi de sara ka ɲaman ni cɛ ka taa bɔ bɛɛ mɔgɔ si ka place wa sugu kɛlɛ min k'an b'an mago ɲɛ o kɔnɔ a ye sugu di a mairie kɔnɔ ɲɔgɔn gansan ile ma k'an gɛn k'an tɛ bɛ taa sugu kɔnɔ ka to ta luwanse la kalo k'an b'o sara an b'o sara bɔ min Jara an tɛ Jara fɛ bi an t'a fɛ sini furanɛ minnu y'an bolo na an ka sɔngɔ an y'a kɛ k'a fifa mɔgɔ y'a fifa ala k'a fifa ala k'a dara an t'a fɛ bi an t'a fɛ sini a ka taa voilà donc nin de kun ye réellement ye min sɔrɔ an se waati parce que a sɔrɔ fɛn banna o y'a sɔrɔ mɔgɔ ninnu kun ye labɛn muso ninnu ka papier dɔ sɛbɛn u n'u ka ɲɛmɔgɔw k'u bɛ taa di maire ma mais u sera kana kɛ débordement ye ɲɛmɔgɔw sera kana kɛ débordement ye o kama u wulila k'u bɛ taa maire mais u ko non k'u bɛ ka bɔ mɔgɔ min bɛ Kalabankɔrɔ sugu dɔn ka bɔ sugu da la ka na bila station dɔ bɛ yen nɔ n'i bɔra sugu la n'i bɛna dugu kɔnɔna fan fɛ station fɔlɔ min filɛ nin droite fɛ parce que n bɔra k'a fɔ nin ko sugu min bɛ yen sisan sugu place tɛ dɛ mais o ye denmisɛnninw ka espace place de ye sugu de wulila u ye sugu de lawuli k'u bɛna sugu dilan ka sugu kɛ sugu kura ye ka sugu jɔ ka ɲɛ u ye mɔgɔw la sugu mɔgɔw lawuli ka n'u sigi yɔrɔ in na pour 6 mois o 6 mois filɛ nin ka kɛ san 13 san 13 ninnu sigilen bɛ yɔrɔ in na or que denmisɛnninw ka balontan yɔrɔ don denmisɛnninw ka tulonkɛ yɔrɔ de don o yɔrɔ in ni tɛmɛna ka sɔnni i bɛ taa se station ma donc station fɔlɔ min bɛ yen n'i bɔra sugu la i bɛna se station fɔlɔ min ma ninnu tamana ka na da yen nin waati min ne bɛ ka interview kɛ tan o y'a sɔrɔ u bɛ ka segin ka taa sugu fan fɛ donc pour elle c'est fini quoi an bɛ bali min na polisiw nana justement a waati de polisiw nana bon olu y'a kɛ olu ka taa mairie la parce que mairie u ka taamakɛla sugu mɔgɔw ka ɲɛmɔgɔw sugu mɔgɔw ɲɛmɔgɔw hakili la olu siranna ko a kana kɛ débordement ye u siranna n'u taara mairie la kana taa kɛ tiɲɛni ye u ma sɔn bilen u ko bon ko a ye da yan an b'a lajɛ ka mɔgɔ damadɔ bila ka taa donc mɔgɔw bɛ ka jama bɛ ka segin a waati y'a sɔrɔ u bɛ k'u labɛn ka mɔgɔw dɔ ɲini mɔgɔ minnu bɛ taa papier di maire ma o papier an ye ɲininkali kɛ an ma papier a ye ɲɛna quoi donc moi j'ai posé la question de savoir hors même micro mun de bɛ papier in kɔnɔ ko bon ko o bɛ taa fɔ maire ye papier min b'a kɔnɔ a bɛ fɔ maire ye n'a tɛ se ka sugu in immeuble minnu b'a kɔnɔ n'o ye sugu central ye le vrai marché le marché central de Kalabankɔrɔ n'u tɛ se ka immeuble n'a tɛ se ka immeuble bɛɛ ci ka bɔ yen ka sugu di sugutigiw ma ko tuma na sa ko a ka wuli ka bɔ mairia la o de bɛ papier in kɔnɔ k'o de bɛ kɔnɔ ko ça fait u ye condition min posé a ye dɛ o de y'a ka immeuble fɛn fɛn bɛ yen k'o jɔra k'a kɛ a bɛɛ ci ka bɔ yen
parce que y a de la kafo que meuble non bele jeli sugu mo mairie mo de taille ne min tati ni min te mairie taille maire domba utado ou bien maire signon utado ou bien maire balma utado ou bien maire mo utado le maire ce maire là même ne sont même pas le maire actuel qui est Cheikh Amadou Diara les anciens maires précisément kulu de ka ulu de bi sugu inkono donc c'est ça au nana Polusu nale moi précisément Marusala Touré je suis parti ne caméra boy ka donga ka bo fengono na dona kare kono fe ne selen kare kono mo munu be ka boli kana ambuto ku interview ka fu kare kono donc pour moi tout est fini ne caméra era kuru ka nga téléphone kuru fe nga caméra kuru ne nga tripier ko kuru ko donga shaki kono na nana nga motota ne kelenga nga motota ne Congo ngo je suis venu ici il y a eu ce problème là yani ne kata ijo folo je vais voir s'il y a des blessés s'il y a aussi des arrêts parce que nya ye domine donc nous na soro bon hakame minana ni mo hakame blessera s'il y a aussi des choses que nous ne souhaitons pas na segera kana suku kono o kama kwa nere nale andona suku na dona suku kono kan ningali ke nane mo mu nyinga suku muso bemi mo mu marché organisé faut kana bo mo damadaroka à peu près au mancha ulu mo no mbuje voilà ambisegi ka foka wal nyumando ka fanyo kambi kalaban ko sugula toujours aw ka donga foko galaya beno parce que polisu ko ni ambala ka ubi nyona oni demsanu bi nyona o be ka population fili mus o be ka gazi fili muso ka o be ka fili demsanu ka o be ka fili hal mo du ko nawna donc foy si teka bo foy la donc aw ka donga foko galaya ko ni be amina kuma voilà donc ambala ka ubi na do fo voilà na ba madama ayi fo ne kita fo folo sa e ka papa an sogoma ne to madame Dumia Fatmata Keita ne de Kalabangoro sugu présidentier association be kungodo sisa ngona ameyora mina sisa tora de banka aya fo ku ka seben dama ango ku ka seben dama ante keleke ante woyoke ame boka anjo anga sugu dala ka anga hage de nyini nanta ante ta chelike ante ta yoro sila an bora ka wuli ko de fo ante ka ta police so fana la ka ta foy police ko kamena mungenga ante ka dogere ka amba anga hage de ko nanta ante dogere la de amba anga hage de ko tu fendama tulda aga do amba anga hage de ko ante dogere ko bona fora ka mo ko an bora ka anjo kumala Kalaban police so mena Kalaban gendarmerie mena jamais si mo do afla ka tijo mairie fle Chekura Amadou Diara de fla ka tijo jamais si mo ma o police kuranu ne fla ka kana gadi fli amu soro bawka an si genere mi fla ni ne 50 tide ne 50 tide ka wala bosola kana karte malla karte mari so saba kana ne sore bamani saba dende ne mbo fuina azimu nyamauna ameni mai makola santan saba azimu masaka kuma anfe azimu to mai makola ana kuna ida jabaro masala seta awnebi setki ala utale anta faifa anga sugu mai makoko santan saba ame mai makola sugu kola anga mo mina le flogu datu ne ila la utale de la no se de lo bolo jeli yati me de ne ba una ya wallahi ne ta foi voilà utala azimu ane to na Chekura Amadou Diara fa na ne jaka na do angwa kan de ku ame me makola nga suku ko de la nante ante foi ko ame suku de ko an ka de dogara ma cheli ga ma mo ne na ma fifa ma jefo ka Kalaban police sauté ka Kalaban gendarmerie te ka sram le ga ta shemesi dem sani fitununta na fora ko begi tala banera dembalo megata kata ngolo de unta ga no plana ga gasi plana mamu ko fane ni mamu ko bane ni ma finge ma chege ne be nga hagere ko santan saba me ne be aira la utala la na fora ko ga muso utonyo akera masara manne yana de na da no bora ijila mbe munke me ne be nga place de wante do ga ko de ale duguti blana wi a wele kakana
Jarai Bantalima. Dugutigi ya wele ka ko be ke Kalabangora dugutigi ya wele ka aiba na fura ka me makola o tuga la fama de nyama na makola fama sidaka kuma fama be banendo kuma kanto bolo ni meri min wulila o meri be alamne ka polsuta walima ka tentukuta kana an kama ka an gosi an ga mo ko bado ko do ci sita an ga mo mi minalu fi aka chare wallahi ya nga mo mina ka cha an wala dem ka lu bla ko lu kana mina kaunti ayira ka daw nyagoro man anta jamana ko de na ko ni bayira asimina ka jamawla suko ko ni mi flane ime bulu fe flane abe meri ko na mo ta anta dala fe flane ko ka suko ko na la ka ci drambe ka ku suko tan sabaka be ci ka be no yo bedu kan daga na mo ko kumala akera la utala de nyina de ala de banga kele ka seta unye koy ni seba unye bi fama utana do antula me anya yira la utala la ala de banga keleke ala utala banga keleke setane setike ala utala ala de kalabankawiye tarawle ala de jaray ayi kali kalaban dugtigina ka fe ki kala nga suwin kono no de senjalo bolo jale ne ba yira ala utala la seta unye de manga mo na te fe voilà o fulani o beka gazi fili sugu konana ata anga jona o beka gazi fili sugu kono sugu era kono ulle bambe tasuma de mina sugu ngona ya donc voilà o bala ka gazi de fili sugu kono comme on yeba la chogo mina shishi fulani donc o beka munumunu o beka fili sugu kono anga sugu kono o nyama la gazi de beka flanwa asimu nyamola shagali maiga nyamola usitaka kuma asimina ka colonel nyamola gazi de beka flanwa me mai makola mo sitaka kuma au fe otmana amte malien fenyewa ata foi abaka tasuma mene ayo ta flime donc gazi koni beka fili sugu konna de la sugu comme on yebe sugu bi chogom nani sira hakita to donc gazi beka fili mino donc voilà ne gazi de temps gazi de flani ka fili mo ka minana donc abala ka fura ujeni abaka fe ujeni awo aflime kanye voilà anya bala gazi de bini kono ayachi enda ya donc gazi de flani kono ni donc ayajigala cheni kana do chekuma ayajigala cheka ko kube kana le donc Jara Antonio Jara be ka gazi de fili anga suku kono sisa abe ka gazi de fili ama sisa suku kono awa amfla suku kono ara je so mo da be ka ni ga kaja ne be nga place ara je so mo da bia awa we tasma place suku da kaja mingala ma polusu de fleni ka gazi ki
kana sugu la u ye gazi ci min kɛ kana sugu la mɔgɔw ko jaw ma taa o kɛlen k'o fɔ min kɛ gazi min cira a taara bin fura dɔ kan fura n'o ye farafin fura ye a b'a dɔn farafin fura ye bin ɲaga ani yiri bulu ou bien yiri ɲaga jalen gazi tasuma de b'a la ni gazi binna fɛn kan a bɛ sisiw bɔ a bɛ tasuma minɛ o de la aw b'a ye muso b'a fɔ k'u ye tasuma bila sugu la u bɛ ka tasuma bila sugu la o yiri in dɛ parce que a tigi kun y'a siri ni mana ye a kun ye mana kɛ k'a siri mana kɛlen k'a siri gazi donna mana kɔnɔ gazi fila u cira o donna mana kɔnɔ donc u bɛ ka sisi la wuli u bɛ ka furabulu ninnu jeni n'o ye furabulu ninnu ye u bɛ k'u jeni farafin fura ninnu ye donc u nana mɔgɔw nana muso ninnu nana u ma ca u tɛ tɛmɛ 8 personnes kan quoi u segira ka na ji ta ka ji bɔ fɛn ninnu kan gazi ninnu kan an b'o la dɔrɔn ji b'a kan min kan an tila ka segin tuguni sugu kɔnɔ quoi je suis allé encore pour continuer mes investigations pour savoir combien de personnes étaient blessées, combien de personnes ont été vraiment arrêtées. An segira an ye interview daminɛ ne interview daminɛ yɔrɔ min na tuguni kokura dɔrɔn hali muso ma kuma daminɛ fɔlɔ parce que a sɔrɔ dɔ bɛ ka wele téléphone na vous allez écouter dɔ bɛ ka wele téléphone na parce que comme élément dɔ in kɛra fu ye parce que son kun t'o la donc interview daminɛ yɔrɔ min na u n'u ka dɔ tuguni sugu kɔnɔ ni u ka gazi ci ye a si ma kɔrɔ ni si ye